FTV filɛbagaw aw ni su an bɛna kuma kibaruya minnu kan bi o la bakurubaw la min bɛ tali kɛ dɛmɛ kalo hukumu kɔnɔna la ka fara min ye musow ni den musomanw olu ka waatiw kɔkɔrɔ donni cogoyaw la kɛnɛba dɔ sigira bi min bɛ tali kɛ dɛmɛ na ONG Ali Faruku ani minisiriso min ɲɛsinnen don dɛmɛ ko ɲɛ ma an bɛna kuma ale kan bi don kibaru kɔnɔna la ni o tɛmɛna ka bɔ yen min bɛ tali kɛ baɲumankɛtɔn ONG World Vision na ale fana ye sɛnɛ kɔkɔrɔ donni projet baara bolo kura dɔ sigi sen kan bi min bɛ ɲɛnamaya Kolokani mara kɔnɔna la an bɛna ɲɛfɔli kɛ o fana kan bi don kibaru kɔnɔna la ka fara ninnu kan an bɛ misɛman dɔ bila mun cɛ ma ka taa jamana kɔ kan ka aw kunnafoni sɔɔni an bɛna ninnu walawala aw ye. Tabarikala bi ye tarata ye min ye octobre kalo tile 22 2019 limanaw aw ni ɲankuma a y'aw danse an ka bi don kibaru ale kɛnɛ kan n y'a fɔ aw ɲɛna bakurubaw la sisan k'a fɔ an ka dɛmɛ ni dɛmɛ kalo hukumu kɔnɔ o ta ko 25 min b'a la ka ɲɛnamaya an ka jamana kɔnɔ ale ni musow ani ka dɔ den musomanninw olu kɔni dɛmɛ ni donna ɲɔgɔn na o kama an ka jamana minisiriso min ɲɛsinnen don musolakaw ni du ni denbaya ka taa se fantanya kɛlɛli ni dɛmɛ kalo minisiriso olu ni baɲumankɛtɔ ONG Ali Faruku u y'u tɛgɛ bila ji kelen na ni ka dɛmɛ belebele kɛ bi ni dɛmɛ in bɛ tali kɛ balo ani fɛn caman na ka ɲɛsin baɲumankɛtɔ dɔw ka danganiya kɔnɔ jɛrɛjɛkulu dɔw ma ani min ye baaradege cakɛda dɔw ma minnu ye musolakaw ye nin kɛra bi an ka jamana kɔnɔna la min bɛ tali kɛ ONG Ali Faruku ale jabala la an ka nin minisiriso kofɔtaw minisiriw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ka fara ONG Ali Faruku ale ɲɛmayaso maaw bɛɛ lajɛlen kan an ka kibaruya ɲinanw ma to kɔ Fatumata Kuja Kulubali ka fara Bakari Kone kan olu fana tun b'a jamakulu la min bɔra a la o filɛ aw ye. Ni sigi ɲɛnamayara ONG Ali Faruku ni minisiriso min ɲɛsinnen don dɛmɛ ani fantanya kɛlɛli ka bolo di ɲɔgɔnya ma k'a ɲɛsin k'a bɛn kalo min ɲɛsinnen don dɛmɛ ani den kɛrɛfɛ kɛlɛli ma o ta ko 25nan sigi in kun ye walasa ka se ka dɛmɛ kɛ an ka association féminine dɔw ale ni centre de formation dɔw ye baaraw daminɛna ni kuranɛ kalan ye ani sigida 4nan maire ka bisimilaikan ye o kɔfɛ ONG Ali Faruku ɲɛmɔgɔ n'o ye Ibrahima Kontaw ye ale ye ɲɛfɔli kɛ an ye sigi in kan. Ali Faruku nisɔndiyalen don kosɛbɛ bi a nisɔndiyalen don ka d'a kan jamana ye kalo min kɛrɛnkɛrɛnya ni ka ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye kɛrɛfɛdɛni kɛlɛ kalo n'o kalo kɔnɔ n'o kɛnɛ kan ni kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛn yera la Ali Faruku bolo kɛnɛ min n'a y'a sɔrɔ a labonyana ni an ka minisiriw ye a ko kalifala maa minnu ma anw b'a lajɛ k'a fɔ nin y'an ka kɛnɛba ye Ali Faruku y'a laɲini nin kalo in na u ka se ka baara caman kɛ nka an y'a laɲini baaraw la belebele n'o ye jamana yɛrɛ ka haminako ye o de ye ka jamanadenw k'u dege baara la waasa o bɛ se ka kɛ sini ɲɛsigi ye an ka jamanadenw ye. Madame Traoré Aissata Cissé n'o ye dɛmɛw kɛra mɔgɔ minnu ma olu ka kuma lasela ye ale y'u ka nisɔndiya jira an na. A y'o bɛɛ fɔ a ma directeur fɔ ala ka si dama e yɛrɛ y'a ye min kɛla la salon ni ɲumanya tɛ bɔ maa ye min ka ɲa sa i bɛ ala bɔra sara a bɛ nabiɲumanw bolo. Amadou Konate n'ale ye minisiri min ɲɛsinnen don dɛmɛ ani fantanya kɛlɛli ma ale ye ɲɛfɔli k'an ye sigi an'u ka baaraw kan. Dɛmɛ minnu bɛ di a camanba bɛ bɔ kɔkan de ka na dɛmɛ ka bɔ kɔkan a ka ɲi adamadenya sinsin sira dɔ don mais dɛmɛ ka bɔ maliyɛnw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ k'a di ɲɔgɔn ma a jɔyɔrɔ ka bon parce que kalan de don a b'a jira denmisɛnninw na u ka kan ka mun kɛ aw y'o kalanso jɔ ne ye ministre de la solidarité n tɛ se ka jɔ nin kɛnɛ in kan n'i m'a fo k'a tanu o la hali bi ka ala deli maa wɛrɛw ka fɔrɔ kulu wɛrɛw ka sɔrɔ minnu b'aw ta in ɲɔgɔn kɛ n'u y'a kɛ mois de la solidarité sigira kun min kama a kun bɛ yiriwa. Baaraw kun cɛra
ni dɛmɛw dili ye dɛmɛ min bɛ taa jɔ fo $37,000 ani $40,000 ma. Barakala ni o tɛmɛna ka bɔ yen bakurubaw la an da sera a ma fana k'a fɔ baɲumankɛtɔ ONG World Vision na olu ka sigidaladenw dɛmɛni hokumu kɔnɔna la u ye projet baara bolo kura dɔw fana kundoni baaraw sigi sen kan bi an ka jamana faaba kɔnɔna la min bɛ tali kɛ sɛnɛkɛlaw dɛmɛni ma jango waati yɛlɛma tile ni min ɲɔɲalen don sisan ka se ka sɛnɛkɛlaw bila sɛnɛ siraw kan minnu ye hakilina ɲumanw ni fɛɛrɛ tɛduw ye waasa waati ni a cogoya la u bɛ se ka sɔrɔbaw kɛ cogoya mun na a ko kun ye ka dɛmɛ belebele fana don guwan cogontaw ma o ba 25 boyanko mun yɛrɛ kɔnɔna la fana gwa caman wɛrɛw bɛ n'olu sigisigilen don jɛkulu kɛmɛw ye olu bɛɛ lajɛlen bɛna kɔkɔrɔ don nin projet baara bolo in na fo ka taa se sɛnɛkɛla jɛkulu 50 boyanko ma Kolokani cercle ale commune dugu 10 boyanko kɔnɔ a dɛmɛ in kɔni bɛna se dugu 300 ni dugu 16 ma i n'a fɔ an ka kibaruya ɲini an bɛna ta daɲɔ ka fara a ka jatala Umaru Traore kan olu b'a walawala an ye cogoya min na. World Vision ye projet kura dɔ sigi sen kan ka ɲɛsin sɛnɛ baara ni sɛnɛkɛlaw ma min ɲɛsilen no gwa 25 ma ani Kolokani marabolo 10 na togodala dugu 316 o hukumu kɔnɔna na u ye tile 2 kalan dɔ boloda bi octobre kalo tile 22 san 2019 waasa o bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ sɛnɛkɛlaw ye wagati yɛlɛma n'a kɔlɔlɔw kan. An ka bi atelier in kun ye walasa ka se ka aya maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kunbɛnni kan donc u ye baara minnu waleya fo ka se bi ma waati yɛlɛma taabolow la donc walasa ka se ka o kunnafoni ka se ka o cari jama fanba ye walasa mɔgɔw ka se ka faamuya sɔrɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kunbɛnni kan. Projet in bɛ baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kolokani cercle de kɔnɔna na donc Kolokani commune 10 de b'an bolo an bɛ baara kɛ commune ninnu kɔnɔ an ni cikɛlaw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc walasa a waleyali ka se ka nɔgɔya kosɛbɛ donc an ye kulu dɔw de sigi cikɛ kulu dɔw de sigi sen kan commune ninnu kɔnɔna na kulu ninnu bɛ taa se fo kulu 500 ɲɔgɔn na a kulu kelen kelen kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ cikɛla 50 de bɛ a kulu kɔnɔna na donc olu de bɛ baara kɛ toujours waati yɛlɛma kan kunnafoni minnu b'an bolo an b'olu lase u ma walasa u ka se ka o fana jɛnsɛn u ka sigida la kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu yɛrɛ minnu ye cikɛlaw ye u ka se k'o baara ninnu waleya walasa fɛn min ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye a ka se ka dɔgɔya u cikɛlaw kan kosɛbɛ. O tɛmɛlen kɔ baara ɲɛbilaw kun cɛlen Modibo Tarawele n'ale cakɛla ye Kolokani dugu kɔnɔna na a y'a ka nisɔndiya yira sabula Kolokani dugu sugantila World Vision fɛ waasa ka ɲɛfɔli kɛ sɛnɛkɛlaw ye wagati yɛlɛma n'a kɔlɔlɔw kan ani sɛnɛ kɛcogo ɲuman. So in bɛna Kolokani ma ka ɲɛsin baara min fana ma ni o ye sɛnɛ ye an b'a dɔn k'a fɔ jamana n'o y'an ka Mali ye ale ka fanba bɛ sɛnɛ kan waati yɛlɛma nin a bɛ kɔlɔlɔ caman se anw ma i n'a fɔ an ka dugukolo i n'a fɔ an ka baganw i n'a fɔ an ka jiba sigiyɔrɔ waati yɛlɛma ma ka dankari o bɛɛ la ni World Vision nana ka taa ni atelier in kɛ anw fɛ ka ɲɛsin waati yɛlɛma ma o diyara anw ye kosɛbɛ a bɛ an ka cercle yɔrɔ jala ye an bɛ Saheli ani Sahara donda la a b'a kɛ sababu ye an bɛ se ka sɛnɛ kɛcogo ɲumanw an bɛ se k'o kunnafoni sɔrɔ a kɛra sababu ye ji an bɛɛ lajɛlen kun dulonlen don jamana Mali meto kunnafoni kelen de la mais a kɛra sababu ye ka kunnafoni cɛri an ka sigida radio la i b'i ta n'i bila dɔn ji ko kunnafoni na a kɛra sababu ye gouvernement ka service da minnu b'an fɛ yen olu bɛ baara min na bɛɛ lajɛlen k'o baara fana dɔn. K'aw ladɔnniya k'a fɔ World Vision ye chrétien cakɛda ye min sigira sen kan an ka jamana kɔnɔna na san 1982 u ka baara ye denmisɛnw lakanali n'u kɔkɔrɔmadoli ye fo ka taa se u kɛrɛfɛ yɔrɔw ma waasa fantanya bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kan.
ni o tɛmɛna ka bɔ yen min ye tɔgɔ min bɛ yen n'o ye 4 international ye u ka haminaw kɔnɔna la u ye tile 15 kala dɔ sigi sen kan kala min bɛ kɛ sababu ye ka maa dɔw sɛbɛkɔrɔ la kalan ɲamanko kan walima ka dɔ fara dɔw yɛrɛ ka dɔnniya kan k'u hakili la jigin ɲama yɛrɛ yɛlɛma cogoya kan k'a kɛ fɛn nafama ye sigida kɔnɔ sɛfan kelen tɔnɔ caman ka ɲama yɛrɛ bɔ maaw senkɔrɔ ni ka tila k'a kɛ baara wɛrɛw ye minnu bɛ dɛmɛ don maaw ma kosɛbɛ a baara ninnu bɛɛ lajɛlen dɛmɛ kɛlen don 4 international maaw fɛ kabi waati ja a ko tɛmɛnen kɔfɛ an ka kibaruya ɲinina Baɲɔ Jɛnɛpo ye kuma galama tɛ ngo Mulayi Amadu Sidibe o min ye maaw kalama y'a ko ɲɛw la a ye min sɔrɔ k'a fɔ an ɲɛna an ka jɛ k'u lajɛ. Société internationale 4 donc o de ni a partenaire jeune promoteur APJ denmisɛnninw olu de b'a fɛ k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma donc an ka formation dabɔra k'u hakili dayɛlɛ k'a dɔn ko ɲama ye sanu a bɛ komi sanubɔgɔ parce que nafabaden b'a la donc ka denmisɛnninw de complexe u kana se ka mɔla ɲama baara la parce que an yɛrɛ b'a la san 29 filɛ nin donc an ye faamuya caman sɔrɔ a kɔnɔ donc fan fana ko partager ni denmisɛnninw ye ka u k'a dɔn n'i taara tubabu jamana na mɔgɔ caman yɛrɛ tɛ baara sɔrɔ baara yɛrɛ tɛ sɔrɔ ɲamanko baara la fɔlɔfɔlɔ an ka mɔgɔ fɛn tun bɛ taa kɔfɛ a bɛɛ bɛ baara kɛ ɲama na u bɛ sobaw jɔya mais bi mɔgɔ tɛ o baara farafin t'o sɔrɔ parce que tubabu minnu tun bɛ ban k'a kɛ olu b'a kɛ la bi donc a fana an b'a fɛ k'o de yira denmisɛnninw na u ka se k'a dɔn nafa bɛ ɲama na ɲama tɛ fɛn nafilita ye ɲama 100 sara la min bɛ se ka bayɛlɛma a la a bɛ taa jɔ fo 80 n'i ye Bamakɔ ɲama lajɛ a bɛ t'i jɔ fo tonne 5000 tile kɔnɔ ɲama bɛ bɔ o tonne 5000 la min bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ nɔgɔ gɛrɛngɛrɛn ye o bɛ t'i jɔ fo à peu près tonne 30 la n'i y'a ta tonne 100 i bɛ taa sɔrɔ tonne 30 o bɛ se ka kɛ nɔgɔ gɛrɛngɛrɛn bon n'i ye mana fana mun bɛ sɔrɔ a kɔnɔ olu manaw de bɛ ta k'u bɔ k'u ko k'u jɛ ka taa n'o usine na k'u si k'u mugu bɔ k'a kɛ bɔrɔ kɔnɔ k'u feere usine ma olu de bɛ kɛ chaise ye olu de bɛ kɛ règle ye olu de bɛ kɛ tuyau mun bɛ don courant tuyau mun bɛ don gaine ninnu olu de bɛ k'o ye donc c'est pour dire que ɲaman kɔnɔ bon i b'a lajɛ u bɛ mɔgɔ hakɛ min ta baara la dan si t'a la. Ne ye faamuyali min sɔrɔ formation in na a laɲini kun ye formation in kɔfɛ an yɛrɛ kan ka entreprise créer ka tila ka mɔgɔ wɛrɛw ta fɛnɛ k'u bila baara la parce que baara o baara la yɛrɛ ta de ɲɔgɔn cɛ o kama an bɛ ka formation in suivi nin y'a tile 15 ye wa n'Ala sɔnna ma ni formation in banna fɛnɛ an bɛ baaraw daminɛ ɲamanko kan an bɛ don duw kɔnɔ ka sensibilisation kɛ mɔgɔw k'a dɔn ko ɲama fɛn nɔgɔlen don mais a bɛ se ka nafa caman lase mɔgɔ ma a tiɲɛni kɔfɛ a bɛ se ka nafa caman lase mɔgɔ ma n'an y'an ka ɲamaw lasago ka ɲa. Tabarikala bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la waasa sanuya ni jɛya bɛɛ sɛɲɛ o bɛ se ka k'an bɛɛ lajɛlen sinsinbere o kibaruya bɛ taa ni an ye jamana kɔkanna kibaruyaw la an ka kibaruya ɲinina a bɛ Christine Dara ale ye wulikajɔ minnu ko la k'olu yɛlɛma an ye bamanankanijɛ la bi an ka ɲɛmada o fana ma. Nef TV jabarani filɛbagaw aw dan se bi kɔkan kibaru kɛnɛ kɔnɔ ka kɛ ni bi tarata donya ye an b'a daminɛ ni Burundi jamana ye ka aw ladɔniya k'a fɔ ko kunnafonidilaw na sɛgɛsɛgɛ kalata natɔ min bolodalen don ka bila mɛ kalo nata san 2020 waati ka aw ladɔniya ko o hakilina kɔni ma diya kunnafonidila caman ye dɔw ye u ta fɔ o la a yirala k'a fɔ ko Burundi kunnafonidiso 2 k'olu ma jɛ ni o hakilina ye o sababu la k'u ma sɔn k'u bolonɔ da ni sɛbɛn na a yirala k'a fɔ k'ali jamana wɛrɛ kunnafonidilaw minnu bɛ Burundi jamana la ni wagati na ko jɛ tɛna kɛ olu si kɔ ko nin bɛɛ lajɛlen de bɛna sɛgɛsɛgɛ kalata natɔ n'o bolodalen don ka bila mɛ kalo san 2020 la o kɔ an b'an kunda Guinée jamana la ka aw ladɔniya k'a fɔ ko kalata min bolodalen don ka bila desanbu kalo tile 28 nata ko o tɛna timɛ hakilina jigila ni ɲɛma ka don kofɔlen ye ɲɛma min don ale bɛ jɛkulu la jɛkulu min ɲɛsinen don kalata koɲɛw labɛnni ma o ɲɛma ale de ko don a yirala k'a fɔ ko diɲɛ seleke 4 ka jɛkuluba ko y'a yira k'a fɔ ko desanbu kalo tɛna timɛ u ka ciden min bɛ Guinée jamana la o y'a yira k'a fɔ k'alisa ko labɛn bɛɛ ma sabati fɔlɔ ko gɛlɛya caman bɛ nin wagati na u ka jamana kɔnɔna na
ka kɛɲɛ n'o ye k'u ye don kofɔlen bɔ a ma. U y'a yira k'a fɔ ko ni wagati na ko tɛna don boloda fɔlɔ f'u ka ɲɔgɔn ye kɛ. Kunnafoni in dira kunungo tɛnɛndenw. An bɛ bi kɔkan kibaru kuncɛ ni Afrique du Sud jamana ye ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko Johannesburg ale maire ye baara bila kɛ. A yirala k'a fɔ ko ni hakilina in taara Hélène Zille k'ale kelen ka kɛ ɲɛmaa ye jɛkulu dɔ ɲɛmaa ye n'o ye Alliance démocratique k'a kelen o ɲɛmaa ye. Aw ladɔnniya k'a fɔ k'ale ka ɲɛmaaya in sugantira week-end tɛmɛnen u ka jɛkuluba fɛ. O la a yirala k'a fɔ ko Johannesburg maire k'ale ma jɛ ni o hakilina ye o senfɛ k'a ye baara bila kɛ. Nga a yirala k'a fɔ ko jɛmakɛ n'a ka baara bila ye o senfɛ o ye laɲini min kɛ k'a ka to a ka mairiya la fo ka taa se novembre kalo nata ma. O la k'u bɛ sɔrɔ ka nɔnabila dɔ ɲini. N'an bɔra jamana kɔ kan an bɛ segin kokura ka na Mali la ka na bi kibaruyaw kuncɛ ni fɛn min ye o ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana siraba kannaw na a yira k'a fɔ maa bɛ wale dɔw kɛ wale minnu bɛ yen ni a bɛ se ka na ni nimisa ye kosɛbɛ. O de ye k'a dɔn maaw bɛ tile bɛɛ lajɛlen bɛ dahirimɛ ɲini de la maaw furukufurukulen don ɲɔgɔn kɔrɔ nka jate y'a jira hali ni min kɔni ka bolimafɛn jɔsira walima ka tɛmɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ni min da tora o kuma na dɔw kɔni bɛ kuma golow ni fɔ ɲɔgɔn ma dɔw yɛrɛ ta ye faden ni banenw ye. Jatew y'a jira k'a fɔ nin ye wale ye fɛɛrɛ jɔnjɔn kan ka sɔrɔ mun na i tɛ maa min tɛmɛtɔ dɔn a ye ɲɔgɔn sɔrɔ bɛɛdaw ni siraba kannaw la ka ɲɔgɔn faden ni banenw walima k'a dɔn mankanw ni furukufuruku wɛrɛw kɛ a yira k'a fɔ a kɔlɔlɔnta tɛ wa a bɛ na ni jahadi ye waati caman an ka jamanaw kɔnɔ polisiw yɛrɛ da bɛ don mun na. Bi an ka kibaruya ɲinina an bɛna taa da ɲɔgɔn ka fara Umaru Tarawele kan olu ye tigidaladenw ka hakilina ta ko ɲɛ in kan. Maa caman y'a jira k'a fɔ ladamu cogoyaw bɛ nin ko in kɔnɔna la u ye min sɔrɔ an ye o filɛ aw ye. An ka jamana kɔnɔna na bi kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamako dugu kɔnɔna na maa caman de bɛ yen mun tɛ siraba kan sariya labatu. U bɛ maaw dɔgɔya k'a sɔrɔ a t'a kun bɔ. Dɔw yɛrɛ bɛ fanɛni banɛni kɛ hali ni tunu la fitinin k'u to moto sanfɛ walima mobili kɔnɔ. N'i ye dɔw ɲininka u b'a fɔ ko kun tɛ dɔwɛrɛ ye mara kɛcogo jugu kɔ. Dɔw fana b'a fɔ ko siraba kan sariya dɔnbaliya de don. Mun b'u bila la u tɛ code de la route dɔn dɛ. N'i bɛ code de la route dɔn a ma se kɛlɛ la o. Bɛɛ b'i ka priorité dɔn i kan ka sira di wagati min na i kan k'o dɔn i kan ka panneau respecter n'i b'o bɛɛ dɔn i ni mɔgɔ tɛ se ɲɔgɔn ma. Nɛni kɔni o ye ladamubaliya de ye. Ala k'an kisi. O kɔni o ye ladamubaliya de ye. Ni mɔgɔ n'i ladamunen don i tɛ nɛni kɛ. Nin tɛ ko sɛbɛlama ye. Adamaden ɲɛnama yɛrɛ mɔgɔ min ladamunen don yɛrɛ ka ɲɛ. E man ka nɛni yɛrɛ ka jango circulation na. Circulation na i bɛ se ka mɔgɔ min nɛni a bɛ se ka kɛ don bɛ kɛ e n'a tigi bɛ ɲɔgɔn ye a maloya bɛ e minɛ. A mana kuma ɲɔgɔn ɲɛna a maloya bɛ e minɛ. Nɛni tɛ ko sɛbɛlama ye wa mɔgɔ maralen fana ka baara tɛ nɛni ye. Code de la route dɔnbaliya fana b'a la. Sinon n'i bɛ code dɔn i man ka fɔ k'i bɛ mɔgɔ yɛrɛ nɛni circulation na. I y'a faamuya. Parce que mɔgɔ nɛni fɛn dɔ bɛ parce que mɔgɔw yan'a ka baga ɲɔgɔn ma de a y'a ɲini fɔlɔ ka code de dɔn. Yɔrɔ recyclage bɛ kɛ France mais a tɛ kɛ yan. Donc ni dɔw ye permis ta ka ban dɔrɔn ou bien dɔw ka yɛlɛ moto kan ka ban dɔrɔn a banna pour eux olu bɛ goudron de don an ka taa. Donc sariya foyi tɛ yen. Alors que sariya min bɛ sira kan c'est rationnel. Bɛɛ n'i boli yɔrɔ don bɛɛ n'i tagama yɔrɔ don. Hali sennamɔgɔw tɛmɛsira bɛ yen. A y'a faamu. Donc ka nɛni ka circulation na a man ɲi ko bɛnta tɛ. N kɔrɔ ka dun kojugu. Parce que n'an ko an b'a jateminɛ nɛni maa maa n'i bɛ nɛni kɛ kɛnɛma c'est que hali so kɔnɔ i b'a kɛ. Donc ne tɛ kɛnɛmana in jate o. Éducation à la base o de bɛ ka jamana yɛrɛ denw bɛɛ jɛ bi. O la somɔgɔ minnu ni anw yɛrɛ ɲin b'a la. Mɔgɔ ni dugutigiya banna ka ban du kɔnɔ denw bɛ se ka k'u yɛrɛ denw bɛ se ka bɛ dɔgɔyama min kɛ kɛnɛma n'u bɔra so kɔnɔ n'u bɔra kɛnɛma kɔni y'a dɔn kɔni o tɔ t'o la bilen. Sinon kɛnɛma i ka kɔrɔ ni dɔ ye dɔ ka kɔrɔ ni ye dɔ b'i fa bɔ n'i tilara k'i b'olu bɛɛ nɛni ten nɔ c'est que ça va pas chez toi i ka éducation à la base de o de fausera quoi. Ne yɛrɛ bolo circulation ni fɛn ninnu ni autorisation ni permis taw ni n ka nin kɛ man ka nin kɛ o nin bɛɛ kan ka kala kabi so. Kumakuncɛ la maa minnu ka baara ye ka mɔgɔw dɔgɔya siraba kan e bɛ mun dɔgɔya siraba kan a tigi bɛ se ka kɛ maa sugu bɛɛ sabula e t'a dɔn o de la bɛɛ kan k'i dusu da ka da jamana yɛrɛ ka lahalaya kan.
tabarakala hali bi n'a ka bi an bɛɛ lajɛlen k'an dusu man jɔ k'a dɔn k'a fɔ maaw bɛ bɔ dugu kɔnɔ bɛɛ bɛ ka fɛn dɔ fara fɛn dɔ kan walasa dahirimɛw bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na o tuma an ka an poro an dusu kan an k'a dɔn k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen ye jamanaden kelen de ye limanaw nin bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la don kibaru min bɛ yen ni an ka laselikɛ jamajɛkulu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'a ladi aw ma bi ka aw fo aw ka timinandiya la maa minnu y'an ka ja labɛnnaw ye olu yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ ba la aw ye aw bɛ se ka ja ɲumanw sɔrɔ cogo min na ɲɛmaayaso fana bɛ wuli ka jɔ ba la walasa aw bɛ se ka munafa jabaranin soko la cogoya min na ni ala sɔnna sini ni ɲankuma kelen an bɛna don kibaru wɛrɛw sigi sen kan diɲɛ kibaruya wɛrɛw ani Mali yɛrɛ taw la ala ka su hɛrɛ d'an ma.